Mama soxlen bana no watina mbufu. Minga fans club. A président ba. Bois Marco, Mandian, Mbafou, la vice-président Sissé, Mbafou, Telegram Groupe, France Club Mabel Jawara, Mbou Befou, la diaspora malienne, Ntingi Luko, Kwangafo. Moussa Tarko Jamana en Kadi fini pour la Jamana Kono. Malien Mounoumé Mali Kono, Koufou, le Mali gouvernement faux, le président Assim Goïta Kafo, ministre Job Kafo Kounou. Devant la tribune internationale, k'a fo k'a ni faso de ɲuman ye, ka an balimamuso richimuso fo, k'a fo dantɛ foli min na u ye min yɛrɛ k'an ye kunu Nations Unies na, u ka intervention, u ka discours, Irisou ka ambassadeur Nations Unies na, vraiment c'est à saluer. Hakiliw sigira. Bien. Ok, a diyara n ye. I y'a fɔ cogo min na Bobo a tɛ tɛmɛ quoi, n bɛ foli kurakuraya tuguni ka lase bɛɛ lajɛlen ma. Mounou Mala kan lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyana diaspora Benjamin Sanogo an b'a fɛnɛ fo a ka maramu a ye weleli kɛ k'an accusé k'an t'ale fɛnɛ ka foli kɛ n'ale Fatou Ndiaye n bɛ foli k'a ye ka foli kɛ Sidibe ka foli kɛ Ousmane Traoré ka foli kɛ Mahamadou Jara hali bi k'Ala ka kɛnɛya di a ma Evelyn jamana in ka di jamana in ka di toro an bɛ solo fo Traoré Dar Salam Kado Omar e ka tɛmɛ ni Evelyn tɛmɛ ni foli fɔlɔ n'a sɔrɔ ka Musa ni sira dɔw fɛ jamana in ka di ni wari b'i kun ou bien jamana in ka di hali ni wari tɛ i b'a dɔn k'a fɔ Omar mɔgɔ ni ayi ni kɛnɛya de ka di o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye kɛnɛya de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye wari fɔlɔ-fɔlɔ ye i ka kɛnɛ ni na Evelyn ok ok mais ok miriji bɛ sa mais i bɛ miriji sɔrɔ fɛrɛ Evelyn o faamuyara maintenant an fila bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen ani an lamɛnbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Kamali Plus kan k'u bɛɛ ni sɔgɔma u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya diasporaw an tɛ sɛgɛn o foli la grand frère a fɔ cogo min na Abdoulaye Diop ka ni jamanajɔ vraiment ani cɛsiri donc yan'an ka Simini Choguel fo an ka fɔlɔ ale la parce que ale taara baara min na tribune international kan baaraden tɛ Musa ka ni jamanajɔ ani cɛsiri hali bi Ala ka Mali bɔ bolo la Ala ka Mali denw kisi Ala ka jamana in basigi. Maro an bɛ don an ka thème kɔnɔna na joona thème fɔlɔ min b'an bolo o ye Abdoulaye Diop ka passage o ni na an bɛna an da don o la o walawala n'o tɛmɛna ka bɔ yen élection ko kuma loi électorale a kuma cayara tile filanin na an bɛna an da don o la an fɛla ye min ye ka walawalali k'o la n'o fɛnɛ bɔra yen tuguni français k'u bɔra Menaka an bɛna an da don o fɛnɛ na k'o fɛnɛ walawala Bobo an b'a daminɛ ni Abdoulaye Diop ka kuma lase ONU kɔnɔna na parce que an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko fɔlɔ la mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ taa kuma anw tɔgɔ la ka taa décision ta mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an yɛrɛ ka taa sigi ka kuma ONU kɔnɔna na an yɛrɛ tɔgɔ la i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan Musa ni ɲininkali in ka ɲi kosɛbɛ depuis ka Mali conflit daminɛ depuis la première résolution min nana ni mission onusienne ka tila ka appui aérien di France ma fo kana bila laban in na France affaires étrangères ministre o de tun bɛ anw ka laɲini bɛɛ kɛ ka taa défend Nations Unies na a dɔw la yɛrɛ ni gouvernement yɛrɛ tɛ kuma yɛrɛ ni san 9 kɔnɔ nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye anw yɛrɛ ka marabaaw k'u sigi ka taa tribune na ka kuma d'u ma san 9 kelen in na aw bɛ mun de kɔ ça c'est d'abord l'un des acquis de la transition u bɛ kuma min fɔ danbe n'i ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali la dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔ dɔ de ye Mali kun ka kuma fɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a kuma da sous-traité i bɛ jɛ ni jɔnya ye n bɛ se k'a fɔ félicitations aux autorités de la transition
que ce soit le président, que ce soit le président du CNT, que ce soit le gouvernement, ainsi que le chef du gouvernement. Le peuple malien qui suit nuit et jour ces autorités-là, qui suit, Sramira, Amboufoula. Oh, Kouno Sigili, avec Talige, Kumaba Sabaka. Kumaba Sabaka, avec Talige. Kumaba Fola Moui. Kana, Aunga Maliba, Mate Tassra ira Auna. Mime be Mali Deuma, Mali Fanga Rebi, I Majro de Kumate Dougorema. Avec le poulet là. Faut être imposé en quoi? Aramadin, ni ka horea dirima. Au Bible, il vit teri Sougandi, il vit Mousso Sougandi, il vit Bargagnon Sougandi, il vit teri Sougandi, il vit Daniel Sougandi, c'est un peu comme Sougandi ou Ibalmae. Malin sera malin Sougandi. Il veut le Malien là, il vit sa malin la teko fallait. N'a Mali Daniel, ani Mali Bargagnon, aïe Mali Bo Sougandi. Alors comment flâner un mouillé? Amoureux de Terry là, Terry Mimbe son ni Terry à Orakeli, Terry te fourrier quoi. L'amitié est différente maintenant du mariage. Mali Terry B, mais Mali fourrier en tende. Ake, ni eni Mali te, ni Mali très bon ni Mougamouga n'a Mali demain, que est tout et ils sont, avec de beaucoup de bana. Ça c'est le contenu du message. Oh, mon évêque, on a document sur plan en kono. No ye Wagner ko kuma akuma roka asigna kuma kilenga kayira ka fo Wagner ko ata da do la passer o ye dalu akodi ma be sigin ka kala ka asteria irishi ubea irishi rebe ka be sali koné ina ko be Nations Unies to non irishi Nations Unies koné o ye Wagner ya non ma que Wagner instructeur mun même ballo de Wagner aya ida ka fo Mali be yorom na ko bi Mali be ngal kana Mali ne ko kiti o be mbolo no ye joroba munu be ne bolo ka kala ka fara Nations Unies ko mission min dia ko nga nation ko nga ministre à pied o kuma na be ka avion be ka français ka avion be wuli ka ministre à pied ko ayo prérogative temolo Nations Unies ayo nyini Mali fait abejo ko la cellule là ako ko ministre ka toya aux conditions ayo défini o ye mouye ministre combien folo tomi parce que o kunya yira fo Mali armée a kun sa de koro an reka mirila an reka famuna armée kun tambolo nga bi namanya armée bambolo ni ministre bena fo ministre ka don fo ka fo ko Mali armée abe bra I man ke Mali de ba fa be bra Mali armée de ko folo ni kuma ye kuma koro ma ye de o kuma koro ye muye ete jibudon tatu kita di mo ko kono o kuma koro ma ye muye ete essentiel tatu kita di mo ko kono o kuma koro ma ye muye ani ministre Mali so su ni ministre mana be yoro Mali ko do o be ordre de mission ngali gala folo Mali so su ni ministre ko be ben kono o be mina eta do ibi tala o butala a ko te tunde musa ko te de ni détachement fait ni ministre bena e ba ni ko ko ordre de mission mu o ko ministre be baro baraken avec Mali état major ga yamara kono ali jogo kuma folo boira aka kuma flana me muira o de kayira ka fo ni ministre be tuan au cadre là a bisimila nga femi ka fo ko ministre min tikar la kana ko ka kana ta ka di du wala ma barkanma e ay français fo rola de ay français fo rola de ako ko le Mali son opposition ferme l'opposition ferme du Mali de l'état malien à toute force française et Barkhane ni kuma fly de Malien on na megoy ni les français à toute force française et Barkhane nous force française ni Barkhane yere kuma da faraj me mun ngata alors que Barkhane de force française bi o kore mu français bi se ka aka opération to fali ka bo Barkhane na mais français do de e che akumara de able kumara de no ka job tramanga o kore mu bi se ka fo OK na ko Barkhane de ba o gérer au gérer ame Barkhane to bo ala
Maintenant, mais tout d'opération, mais toujours c'est la force française qui va servir à appuyer et les raids arrière de la force de l'aménagement. Après tout, France, ou des bananes. Il m'a appris de la force française et Barkhane. Force française et Barkhane. Au Coran, nous avons tout élément. Au bas, tout ça va goulola. Parce que là, on est dans Barkhane, français, c'est élastique. Ok, il y a Barkhane, il faut un mot. Français, on a une casquette. On a un ministre mission. Apoko, ou des bananes. Français, Malika souveraineté, on veut respecter au bananes. Au coup, mais d'afani, il y a une intervention. Kaïda Kafo. Quand l'homme même Mali là, on est comment nous avons Galondo, où il y a Libye, Chili Mingue, au colon Bina Malika, au colon de Bagadigin, allez d'où nous sommes Mali, au Baga où il y a un golfe de Guinée. Et comment on fera qu'on nous voit. Depuis la Nations Unies dans 1945, nous avons dit que sommet Polo. Certains sommets de franc-parler. Non, puissance ou décider Kounouni. Puissance ou déterminer Kounouni. C'est ce que avec Mali, on est français dans Fouka Sabali. Mali contre la communauté internationale. C'est faux! Contre la France et ses alliés. J'ai vu des pays qui ont défendu le Mali de corps âme. Quand Mali défendu ta katakada. Ni me demain. Il va demain au là. Mais Boubou, Wagner Kokmaï. Anga mɔgɔ dɔ yɛrɛ sɔrɔla yan nɔ n t'a dɔn ko n'i ye émission dɔ suit k'a fɔ ko Wagner bi yan parce que ko Poutine bɔra k'a fɔ ko Wagner bi yan k'olu kɔni ka yeta la Wagner bi yan fɛn fɛn b'a la k'a fɔ k'olu si tɛ tiɲɛ ye. Oui, ABC de y'a kuma fɔ ouverture média kan n y'a lamɛn et je suis d'accord avec lui. Donc on doit mettre sur plateau quand on date Mali justice au Kumala. Ni interpellation Koumé, il y a des discours que la Nations Unies là. Amakumako Ablejop, Amakumako Shogel, Amakumako Maroujan, Akumara de Eskiba Kalama, était avec Befale Nyonga la société gouvernementale qui a mis à taro de fort. Et Maldin Kelenga Soroko au contraire fort. Wallahi neni ngara États-Unis ou bien explicite. Wallahi inchallah Allah Américain, malais moun Américain au club là. Depuis 2000 ans français quand arda Ukraine ni il s'y a qu'elle là. Il m'a français fouillé kapokaye français soso. Kaye ni kamanya. Ça c'est pour l'intérêt de l'État. États-Unis, avec des choses à Oudongo, la loi numéro 7311, ou à Sénéata, qu'a fait, il s'est intéressé à gouvernement, à gouvernement. Il m'a États-Unis, presque killing Kapoko, à une mongo, ça c'est la dictature. Parce que, et que Jamana Bena, qu'a fait comme un banquier. Il y a un bandingala oumine, il y a un dingala oumine, il y a un moro fait, Mamou Bena Jamana avec des sons la boussi. Et ni comment nous influencer ba donc on met flan do malien qu'on a dit à quoi droit va aller boloka billahi tankala alala ayta ay droit ay journalisme droit beta kada naba ya kono ka fo c'est des propos subversifs contre l'état jamana ka boka ka hakina di e ma bonin daloi e ma fouille ko parce ko richi ambassadeur ko et richi ou bien ko sur la base d'une nation commerciale a une fois de ni ko be kuma ke Mali tribunal shuga blala au même moment mo do be interpeller ko le ninga ke badene ko yenge comment tu veux que jouer la c'est quoi la vie de toute une nation ka bébé en danger parce que ni Wagner bien ni Dieu basé avec ka kuma ka Wagner bien au be droit des Nations Unies ma aka mandat de puissance ou ma ko na intervenir Mali là il faut qu'on soit clair et surtout l'homme registre tout là Mali va faut que Wagner tient ça intégré wa fem fonate wa Mali est libre parce que sur la société bina kana barakia ou se kana obina kana barakia mais ara faut ka kuma law ako able job kuma fem fo ko able job tay donc ko grand na ci do itali yere de mata jamana able job tara c'est le commun maintenant d'un état investi de la confiance de tous les Maliens jamana dembeka jana be président nga no ko len Assimi Goïta o jana de gouvernement nga no be chokale bolo o gouvernement ne fene able job ci mali dembe to ko la katakuma donc netinda do woro la ni ngo kunu mon shi to nyana o kuma la
mais a ye n jigi misɛya ne y'a fɛ yen même Ibeka ka wagati kuma kuntan fɔ o de nana ni ko kɛwale kɛ fo ka taa lawala coup d'état ma parce que charia ma Ibeka protéger kumaw fɔra démarches kɛra ninnu kɛra jusqu'à ce que adamadenw ye taama ta k'i kunna Ibeka ka so kan quel qu'en soit c'est un président de la République a y'a protéger je ne dis pas qu'il faut que Amadjani a gagné, non, ne t'o la dé. Mais ni comment ne veut faire n'yonga tani laban ko wara mama sigi ni mi. Et ni ala teni kuma mi fo. Ni ni taka fo mali juge doma. Ko e jugement do ke ko do ko tetien. Billahi bi shioro le masigi ni mi. Juge do ta to ma doro. Musa mengan mais doko ay kuma mi fo ko fo juge doma. Yo na fo état mamu ko makuma. Mais ko fo juge doma. Ko e de somta ko e kuma fo ko tiete. Billahi Samni Silva m'a interpellé. Samni Silva m'a interpellé. Ne amba to alama. OK. O de to ni kima ngom Mali Kura, ngo justice joro bala. Mali Kura ka soke joro bala. C'est pas parce que itara kata ko ngo sombo, bagatola ni fe nga motel. Bagatola te war ko ni dugu chidi. Parce que ni me se ka Nations Unies bilan ni élément clé ni élément clé ni jamana ata ni jamana jugu ata ka traiter. Abi se ka ata ka ke indice ka ke témoigner ti wakala ma intervention ga jamana kono. Mais ntinda dola ni yo fo ka kuma ka me bla akina worela mi ni ka hakina tuyi ne ba don ni be ni kuma façon fo bo ni ka dalu abe ni banque ne ni yoro la abi ni yoro la a intervention ga ni yoro la wu na ni don so na lele ku na janvier wu na to juin wu na contrat juin kono un journaliste d'investigation be boni ne ka fo mais ni kuma bla flan flan na don ne be mi fi yoro la doro anga ira ala mi nga bu tandis que France 24 ni RFI bra kuma mina ka France défend kuma mina est-ce que ba kalama ou ka média mon pisu amaro mu ou ga média be fa nyonga olu bu ko du défend ko timna o ya soro Mali kuna fon dila do si no ka Mali gouvernement contredit. OK boubou ante se ka bo Nations Unies ko nana tanga na mandat do calendrier ko kuma na parce que calendrier ko kuma pena ko nana e risuka représentant meno allez à dire qu'à 24 mois ni anga autorité yo proposé pour le ko mais anye français ka la cité fenaka kibarame ko tolu felaye anga gouvernement ka calendrier do ditino fena wagner ko kuma nga ko mamboro kono ka bantuni ne bisa ka juma fola non lu plamu kumara America o ma fo en ku jere dak la ti da ci Nations Unies na ko do ko bu ko non on va quoi de dans 2 semaines quoi de dans 2 semaines enfin quoi de bébé ko begli ma ko no la bew 2 semaines mo de dima ni semaine ga semaine me dawka kuma rob na fo ko dem na kew mais kuma bena jabidu ni faiblesse ni on de SDNT premier guerre mondiale deuxième guerre frontière wati ni la faiblesse des SDN on dit mi nyona ke être maintenant une organisation clanique et c'est pas que on nyona définir SDNT. Eh bien c'est trop dit. Jamana be 4 mois qu'elle a aka et c'est pas que la maison ko ni son en maçon a 24 mois d'arrêt et ba côté fait là ayi ngalge ayi fait là ngalge il faut respecter la volonté du peuple malien. Nous les 24 mois pour dominer allez protection mo kuma jaru yere parce qu'il y a un chemin tracé vers maintenant un retour à la vie constitutionnelle. Mais il y a qui va faire dans ce rôle-là. Faut que 24 mois respecter. Bobo, faut que le gouvernement ait des politiciens qui veulent que nous 24 mois élection bese ka tout dit akanga organiser tout dit nous luka sikika kuma Moussa, moi je ne suis pas d'accord avec toi. Ambe échec mon ko politicien ko échec du abe mi no fe ko gouvernement consensus ay na ambeka baraka ndu ya ke gouvernement mi ka baraka to ni ginoni est-ce que ba kalama dalway ou ba ta ka di francima wallahi ne mi ko kelin fe do na gouvernement ko nala gouvernement ka secret fe be gouvernement ko na ba baraka na be france wole ka fay kana si bon très kono ni assimilé ni politicien nous wole ka do gouvernement kono na ambe 2 mois di ma na ma to nyon to foni man man kan fili la réseau ka fo matu ni ay bi gouvernement ga baraka secrétaire mo do tani gouvernement kono doro mi me france joya la
France bɛ fɛrɛ ma n'i ka wari bɛ kɔfɛ de ou bien n'i delila ka kolonkolon dɔ kɛ o k'a daminɛ Assimila ka na bila fo laban na a si ka gindo kelen tɛ France bolo o France bɛ pression k'i kan n'i yɛrɛ jogo de mɔgɔ ko France bɛ bi ka France bɛ mɔgɔ kan koyi i bɛ juguya min kɛ France b'o de ta k'i kɛlɛ n'a ye i bɛ ka bɛna don min na i bɛ ka ni cɛfarin kuma nana Ala ka hinɛ na Ala k'a dayɔrɔ sumaya i bɛ ka nana ni kunbɛnna min ye dɔwɛrɛ tɛ o ye i bɛ ka minɛ ni Tominko affaire a n'a yɛrɛ woloden ka affaire o fait de jouer i bɛ ka kan sinon i bɛ ka serrer un bon président i bɛ ka ko nana ni kumakan min ye bilahi n'a kun y'a sɔrɔ ko woloden ni est-ce que i b'a kalama Tominko affaire kun tɛ i bɛ ka kun bɛ jamana in mara avec main de fer wa ni mɔgɔ kelen i bɛ ninnu don gouvernement kɔnɔ ninnu kelen bɛ tila ka téléphone ta ka ambassadeur wele bɛnkara min k'a fɔ. Mais Bobo, est-ce que o donbaliya fɛnɛ ka na ka kuma calendrier ko ka tɛna ni o donbaliya ye mun de tiɲɛ ni y'an san fila donbaliya ye mun tiɲɛ a kana politique baara kɛ dɔrɔn ko gouvernement sa ne bolo 2 mois mun fɔra ça invite à tous les partis politiques d'aller sur le terrain d'aller auprès des militants a fɔra ko 2 mois kɔnɔ ko fanga bɛ d'i ma aw kɛ politicien bɛ ni fanga mankan bɛna ka kan ou bien ni 10 mois dir'i ma t'i ka parti kɔnɔ parce que les politiciens ont des subvention, allez le ministériel, non, t'es politique qui a fonctionné. Mais ça c'est faux, mon frère, ça c'est faux. Parce que politique qui a fait, ni mon te barala, c'est vrai, on a touché des partis, on a ta médaille, on a mené sur moi pour souffrir. Ça ne peut pas aller. Mon frère, ça ne peut pas aller. Moi je te dis, Abli Kuna, Assimi ka baara kɛ cogo min na ni ne don Ala ye dugu bi mɔgɔ min bolo Ala tɛ dugu jɔli nɔgɔya o ye fo ka diɲɛ wuli on reconnaît que an minnu tun bɛ politique kɛ on a échoué fo bɛɛ ka sɔn o ma ji tɛ maliyɛnw bolo courant tɛ maliyɛnw bolo Musa i tɛ min dɔn minnu yɛrɛ ye jamana minnu kalanna fu minnu tun bɛ yɛlɛ fali kɔfɛ ka taa école la minnu tun bɛ kilomètre caman ka taa école la minnu tun bɛ est-ce que b'a kalama kalan kɛ jamana yɛrɛ ka charge la ni fantandenw de kun don olu de sigira ɲɛmɔgɔya la ka jamana da k'a kan tigɛ ka kalan faga minnu bɛ bi mouvement 91 mɔgɔ minnu bɛ bi a ye taa lajɛ u ye kalan kɛ condition min na jamana ye bourse d'u ma k'u kalan jamana ye signatuure k'u ye u b'u ɲamada Modibo Keyita mun fɛ u b'u ɲamada Musa Tarawele mun fɛ a ye taa Musa Tarawele Modibo lajɛ n'a b'u ka du kelen yɔrɔ dɔn ko immeuble filɛ nin u bolo mais a ye taa sigi kɔnɔ a taa politicien ka so lajɛ nin tɛ juguya dan yan kalan dir'e ma gratuit baara dir'e ma gratuit e ma se k'o baara la caya k'o di fantandenw ma e ma se k'o baara la caya k'o di ɲɔgɔnnaw ma et miiri un pays qui donne 50 tonnes par an n'a pas une école de mine digne de ce nom n'a pas une université depuis 2018 écoledenw bɛ prémarin na hali sisan kalan tɛ yen a y'u wele a y'a dɔw denw lajɛ o denw bɛ kalan kɛ min a y'a dɔw denw lajɛ n'a y'a sɔrɔ o denw bɛ 3 ans kɛ classe kelen kɔnɔ. ok bon hali bi an bɛ élection bunna k'u kan élection in ne yɛrɛ e bolo est ce que ne ninnu da ma don élection in organisation ko kuma na calendrier min fɔra a bɛ se ka kɛ waati jumɛn kan ka kɛ est ce que a tɛna na ni gɛlɛya ye. ne Musa kana Musa i b'a ni gɛlɛya ye wa Musa gɛlɛya kelen t'o la o Mali ye dugu libéré ka sɔrɔ ninnu da t'a la o kɛra o Maro ni y'a faamuya o kɛra o Mali ye tiɲɛ fɔ nation ka sɔrɔ ninnu da t'a la ni Ala ka hinɛ El Hadji Ibrahim Boubacar n'a tun bɛ balolen a tun bɛ nin jeunes ninnu soutenir Français i bɛ ka jɛ fɛn fɛn na k'a man ka kɛ i bɛ ka kasira yan k'u ye n bali ka minɛn san a kɛra a ma kɛ k'u ye n bali ka minɛn san ninnu ye minɛn san ka sɔrɔ Faransi tɛ Faransi ka mun kɛ ninnu ye bolo bɔ Faransi bolo Faransi ka mun kɛ ka RFI gɛn Faransi ka mun kɛ ka Faransi gɛn Faransi ka mun kɛ tout ce que i bɛ ka bagabaga ni fɛn fɛn ninnu y'a bɛɛ ɲɔgɔnna kɛ k'a yira ka fɔ on peut vivre sans la France ne bɛ i bɛ ka dɔn a ka jamana kanu bɛ cogo min na n'a tun bɛ balolen a n'a fɛmɔgɔ bɛɛ tun b'a fɔ ko ka ninnu soutenir wa ni politiciens ma se ka ninnu soutenir u ta ye ko wɛrɛ jamana ko tɛ. Parti minnu bɛ ka ninnu soutenir ne bolo ko politiciens tɛ yan parti politiques de don mais ils sont conscients des efforts obtenus sur le terrain des avancées obtenues sur le terrain e bolo ko minnu bɛ ka fɔ bi ko transition ka ko c'est pas des politiques ambition politique t'u la ou bien a man ka Assimi ɲɔgɔn ye sini yan non ni jamana ma sumaya mɔgɔ dɔ b'a bila yɔrɔ la dɔ b'a ta ten mais ne bɛ min fɔ Assimi ɲɛna o ka kɛ kulonkɛ ye Assimi kana do fɛn dɔ dilan ka politicien dɔ préparer n'a tɛ yen san 20 min bɛ se k'ale hakilina kɛ c'est vrai premier mandat b'a bolo deuxième mandat 100 ans a bɛ passer k'an écarter ka bɔ nin Faransi ninnu ka hakilina na fo ka n'a ma kɛ bilahi talahi hali Assimi yɛlɛma ko a si yɛlɛma ko 7 o t'a to yen ça je te dis. ok voilà voilà Umaru Evelyne. Voilà, grand frère. Maintenant, il y a une intervention dans le ministre de Mandakoina. Maintenant, on a tout un chef d'état-major qui a couverture.
maintenant ne ma mi yɛrɛ faamu malien majorité ko MINUSMA yɛrɛ de ka taa kana renouveler ka taa ne ko Nations Unies la se ka fɔ MINUSMA ka taa yɛrɛ ka bɔ Mali la purement et simplement wa ou bien ni MINUSMA donna jamana o jamana o tɛ taa o kuma de ye tiɲɛ ya parce que yani MINUSMA ka na dɔw ye sɔrɔla k'a fɔ n'u nana k'u tɛ taa tuguni an b'o sira de kan wa ou bien mun de bɛ yen. Non, Mali est bon exemple di Nations Unies ma MINUSMA ko la o. Sanction minnu bɛ ta ka dugu sɛgɛrɛ Mali y'a yira Nations Unies i bɛ fili Nations Unies yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale ye fili caman kɛ MINUSMA tɛ Mali jugu ye o MINUSMA bɛ dɔ de ka intérêt défendre n'o tigi bɔra yen MINUSMA tɛ Mali fana ka intérêt défendre MINUSMA b'a dahirimɛ de ɲini o dahirimɛ ɲini tɔn de don c'est une mission a ka budget de fonctionnement est 500 milliards 16 missions bɛɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan 500 milliards de dollars je crois o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila ɲɔgɔn cɛ maintenant États-Unis y'a fɔ Joe Biden ka Obama ka ancien conseiller y'a fɔ cɛ ɲɛna a ko ko ni min sɛmɔ Mali Faransi sɛnɛ bɛ maloya sɔrɔ Afrique kɔnɔ Américain conseil y'a fɔ a ko Faransi ma ka go ka se degré min ma ni mɔgɔ min i sɛmɔ Faransi sɛnɛ i bɛ malo sɔrɔ wa i bɛ malo tɛ jugu sɔrɔ président ko t'o la dɛ Ala bɛ taxe ni malo si ma. C'est la raison pour laquelle les États-Unis même se démarquent un peu de la France par rapport maintenant à la question du Sahel. Bien qu'on le fait France coffre, mais à maintenant c'est de l'objet intérêt devant qu'on m'a voilà. Donc MINUSMA ni du boulot le boulot. Il bien si le MINUSMA la génisé, ni Sahel d'ailleurs MINUSMA la taré. Mali surtout va la casse à tout là. Ni MINUSMA fait surtout ça raté. MINUSMA t'est renouvelé ça aurait. 2024 c'était MINUSMA comment mais entendons de c'est tu connais. Il y a le MINUSMA qui est fort d'interposition de à comme t'as dit dit à tes collègues à bas sigi kaola nyona na usara na shu da rapport ou sebe au banon arrête que choudi avec fara shuka avec que choudi il peut pas il MINUSMA il peut pas mal armé tomber il peut alors mal il peut MINUSMA billahi il peut pas mal donc alors faut venir au fin ko avec toi on est ça non fait dit voilà Emeline non, fin Tembolo ka fort. J'ai pas de questions à poser parce que Mene Bolo, non, Boubou y a expliqué de long en large. Question même kono ane moro me la question me nous poser. A expliqué clairement. Et je pense que c'est largement suffisant. Ok. Aya. Ama ina fait le baro balagere. Albi a continuer à vivre partager, à continuer à gagner chari. Et bon, amé de loi électorale là. Loi électorale ya kuma chale no re. Afora ko kuni moko maben maka. No ye loi min be no sisa, loi min proposition kera. Anye do kala se maka ko maben aka. Donc ça la fo loi là. Atra be umasa. Loi be ancien classe politique be écarté. I know tous les partis impopulaires à Biboindi. A folo folo e mouye. Loi mi ni mode de soutien individuel e mouye. Nene e ni krata bisa ke lisi kelinga. Mais abisa ke ne de ko di mo wi. Aw fla ko mani mo wi. Mais folo folo mo ko me ke député ka so mamandi. Mais parce que ni mo mandi do ta nyon fait. Loi me ka sa wi ko lo écarté. Ça veut na yija même si la liste ni liste la je. Mo mi be na ko ka di bisa ka voter aller individuellement. Ça va ni liste ma te o ti bisa ka te. Yo combien loi me kuma quoi loi me kuma mu kan tugu élection taro chama bo boy ka fin bege politicien rek ko mina ni organiser une de gestion des élections on aurait de Allah ni ke ah mais on va la coller écarter les lots ouais parce que kumbulo ko ibra ko me fanga la wati ya Allah ni ngapato ba glanga ko sakoy femindo beba mi ka ki sakodi parce que le régime ko me wati mina o ko mina na ka glan ka ka ku sakoy mais maintenant on porte fanga la blé on ko hagina molla e wara ko le so mo mo mu ya to ko fe ko ibara mu ya do ko mo ko nyona de kila fichier électoral n'a audité il y a 800 000 cartes d'électeurs fictifs moumé yala là il m'a présent bâti tout 800 000 cartes d'électeurs voix binante 800 000 voix de bini présent belge il be ka sumala sise ci sumala sise ala ka hinala o ka ma jena u ye ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn sama a yira ka fɔ loi électorale ye mun de fɔ bureau de vote 500 électeurs mais an y'a ye ka fɔ nord du Mali waati min na observateurs dana Gao ou bien Mopti MINUSMA ne tun bɛ Gao ni Kidal ni fɛn na mais Kidal bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne m'a fait 2 centres mais hadamadenw voté la taux de participation 98%. Est-ce qu'il va awɔ
au taux de participation 98%. Suffrage exprimé 98%. Allah akbar. Ma belle votera. Moi, bureau de vote d'eau là. Ara madin reste va kalama nombre. Ba kalama comme moi la chara ka tebefenga. Et ablu kuna ko suffrage exprimé la chara ni nombre de lettres. Alors que voilà ko comme moi quand 500 électeurs par bureau de vote. Donc tu as fait 600 et quelques là. Un rapport sur le pays. Au fichier qui est mbouboulé, on est maralembe. Au fichier de audit minake, on est audité. C'est pour ça que Congo 24 mois élection traquée. Attaque parce que c'est on a tout dit. Ministre Nations Unies c'est donc pour faire Mali maka élection mais c'est donc ma mesure d'accompagnement ta quand Mali d'abord Mali élection jouer insécurité. Au fichier minimum audité. Au fichier exactement quoi minimum attaquer. Nous connaissons quelle besoin de attaquer tout dit. Aïe nous on blatera au lac. Et comme on a tanniqué, Marfa B, et bon Kalama, comme Marfa Tibé, où il y a Burkina 160 morts au Burkina Kunasini, Barkan Sigli Jolé Nyabala. Mais on Kunasini, au don on Burkina sur 60 et Jadis Fra, Francis Bourg Fakal et Api Arendi. Mais le Burkina village de siège au Dongoro, Barkan Makma, parce que Tchaï Baoubou comptablement. Ou à Semaine Rasa Ibaka Kalamako, Colonel Droidi et Damimba, avec son Francis Bourg, ni Soumi Bolin Pleni. C'est vrai que ni bandolo sous des bouffées, quand on va sous tu l'oudé. On veut français ou le Songo ni Bangoma. Ça veut na Jabi Fra, na Jabé Sabi, Abaïr là, solution malade des boulot. Allez, betado. Allez, betado, allez, betado. Et si vous allez betado, allez, betado, tapera. Mais où c'est donc là qu'on a pour le souffle, ramasser Koufa, quand vous siégez, quand vous avez photo, vous avez assaut lancé d'obres flimiliqués. Et mon n'a pas de meilleure marque à là. Oui. Et au cas que les Niger sont là, Niger est assimilé. Quand on a un barrage de Yonga, on a un barrage de Yonga. Ah, mais. Eh, j'ai 500 000. Non, j'ai 500 000 trouvé tiens. Mais mon Niger m'a 500 000. Mon j'ai 500 000 m'a Burkina assisté. Ni ba on ningaw mon j'ai 500 000 m'a Burkina armée mon j'ai 500 000 m'a Burkina armée m'a au secours. Ni ningal kanga ko la bo. Ça veut dire que non. Mais ça n'a jamais, le jeu 5 n'a jamais existé. Jeu 5 ouais. Donc, Haïtien, Haïtien, bon, nous on ça. Donc, comment il faut élection. Élection, tu dois quoi. En tant que diamant, dira Mali Souma, ou à te retirer. Élection, comment tu on est prêt à l'élection Balakao. Si on a les Syriens, Mali Souma, la Syrie sans billahi, Asim, élection, et Syriens, à mettre la bonne. Tu vois la ligne. Faut que les deux fassent un numéro sur soit prendre sur le numéro. Ok, Omar. Ambe élection pour l'Angouka. Grand frère Minfo, c'est pertinent. Les boloko alibi malin era de bi intérêt personnel ko alibi quoi. Sinon al loi électorale Minfora. Bon, al nate malin majorité politicienne tout arrangé. Mais autorité au Kangatane Mie, Malika Norobe Odela, Malika Tanya Odekono. Mais on a tout appuyé. Mais pourquoi Banendo Odema Moussa pourquoi Banendo et vous voyez Rodofo. Il va y autorité au Baradola, Berbe Franyoa, qui a autorité soutenu coup de main. Mais il va y Mali de là, mon cléon de Bebo, qui a contradiction d'Oké, qui a Jamanadéon Blafili là. Pourquoi tout ça? Ne bola nga bon be kono quoi jamana ko jamana ne ba mbolo quoi nga tani jamana mais j'ai une question maintenant grand frère maintenant autorité 24 mois dit nga baraka nga ta normalement ne jatimino OK donc élection quand organisé ka la ben o konana maintenant voilà maintenant ni 24 dafara ayre ni élection ma sika organisé na date ma sika fo era bolo munib na gessa Assimi au Jabidiou. Ah bon? Maintenant, je vais sans mot dit ma cessé là. Petit frère, ni Assimi n'a déjà traité de avant pour la durée de la transition comme 24 mois, mais Assimi n'a pas parlé de délai. Le délai s'impose. N'Assimi qu'on a délai. Est-ce qu'il va carrément passer ce délai? Assimi n'a plus de pouvoir qu'à renouveler tout en TCO. Automatiquement, il va voler un président.
est-ce que vous comment famille n'a fallu ma ko concours un mois ko concours délai d'un un mois au cours de un mois terminant personne ne peut déposer encore son dossier tu perds automatiquement les prérogatives et les pouvoirs ensuite tu forclos on va te dans droit forclusion oui ni Assimi Kungo un délai de 24 mois au cours de 24 mois passer ces délais Assimi il n'est plus président automatiquement à Beboui droit est mis fort mais il a dit la durée condition de poser au non non mais il garde le pouvoir fanga atadi na janabra malidenw sawake ko ya sura li munta ko malidenw dalembala Assimi me benga to wara fara kan tugu ça dépend malidenw ka fena dana baka ni dana baka ne mais ni Assimi o da to délai ni durée te clean n'a foni ma na ali droit là n'a foni ma ko ni ma plainte là do yani ni délai che o ko no te automatiquement tu forclos c'est fini alors c'est fini donc à 24 mois infini c'est pour cela Assimi boda darema ni CEDEAO ngane jugake ni français ngane jugake mali be bunteli ke fokata mali sumaya ande ça ngoy OK bobo voilà ne raga ni ngalbe min ka sawe an yere demo de ñogon ci parce que ali bi nene antika ñogon famu yoro ni mino e politicien nga côté e ba do ka fo war beaucoup pouvoir bula même si al ni jamana dum fambate akina kelena sisa mais quand même moyen be bu bolo pour que kanani pendo e jamana kono pour que anu kaseka sika kuma élection ko kuma nga parce que to tara mana ga to élection kanga c'est politicien jamana kanga c'est politicien ma bubu maintenant aussi ka fort 24 mois kon nana wele anu ma do gouvernement na aina nga kuma 24 mois ka ameseka lisi era ko lisi kanga ka ala lisi laje anga kuma ka kuma élection la deuxième tour bi ga domina ne fo be son ni basiki doni jamana kon nana Moussa fouille ma politicien ma wele mais moi j'aimerais ka boire non Aïssa kana Moussa kana dalwati bolo ko kuma posa Assimi national que la carte sur la partie politique bema à ce moment je suis égal de mon parti moi j'ai réussi l'invitation mais j'ai respecté la consigne au classise là né invitation soro mais nga parti ko ngana tamata mon parti de dit ne m'a pas participer mata nous on a fait ka ta oro ni ma songa taw kuma mana foyo be bulika te bulika loi électorale mutane flene ni parti politique participer là ko hakina ndi ala to bania mais ye kuma do fo ma sonu ma ko we ko fanga des politiciens ma fanga nga des civils ma politicien ma vote taxi kono de aba des civils ma fanga be des civils ma kana que do ko seul les politiciens ont la vocation de diriger les pays ça je ne suis pas d'accord avec toi Moussa en killing lembe abe diba jamana dunga dana adila kana fo ina fo politicien de kana jamana diriger o kuma ne ma so mo politicien killing de jamana jobaga yo ango bokuma kono maintenant on a tani mouillé ou kana commission d'Alena même commission nga réviser ni a d'Alena comment on va faire ko gela mun me jamana ko na be kuma ta foyi nous mana a fora banon de politicien ni roba ko parti politique ni roba ko donc mais ils viennent pas on le mi no fait kana ka yoro do duma ka kala ka joro do duma o kala ka kopita ka chi français mo tekenya ça c'est du tekenya ngani yele tengo la re o do tebi ka foko ni politicien mo na politicien mebi le plus grand parti politique parti ba faut te mettre dans le tribunal là a faut que parti ba fait de Mali la premier deuxième RPM on va dans le tribunal là après la mort maintenant du président URD c'est pour te dire quand même mon bateau de l'entrée parti pour là mon ko de kuma Mali là am mi ka mo de bateau entre parti bateau de c'est ta chi beke avec RPM no ba la gauche ga fembe kala ibe ka salen flene o fle ka le tribunal là ni ka décision contestée Boubou Cissé Mingo il est premier ministre il a osé que IRD candidat et Allah Emro ça est monnaie Soumala Cissé ka foko ibra tisi o ibra keleni o ibra ke o Soumala tekele o ko ibra tisi ibra ka lebe ibra yi jigida premier ministre munga o wala ka jodi Soumala c'est Chouma ni Boubou Cissé tra IRD là o ko Soumala Cissé avait raison parce que Boubou Cissé est chargé de conduire la politique de gestion de Ibeka. O te tien wa. Oh, maintenant ni Boubou Cissé nana kana jodi Ibeka ara Chouma et fait Chouma la c'est Chouma. Parce que ni Boubou Cissé le rôle URD est meilleur que le parti de Ibeka. Bon, plus qu'on a parti politique ting amène un bateau de là. Notre mon forum Ibeka la flogra à partir de où?
depuis waati min Ibeka bɛ filɛ ni RPM kungo an bɛ ka taa mun ka nin échec Ibeka de y'a fɔ ko n'an ye fili la n'an m'an bɔ a la n ti yafa ma wa kiti bɛ Ibeka de ninnu bɛɛ cɛ bilahi an ti saratu tigɛ abada ne ninnu ni Ibeka ninnu jɔ Bobo ale kelen olu kelen dɔrɔn t'a la dɛ diinɛmɔgɔw b'a la ayi ne tɛ o la n bɛ politique sira de kan donc i bɛ min finna Ibeka ko n'an m'an bɔ fili kɔnɔ n ti yafa ma depuis o don RPM kun kan ka yɛrɛ Ibeka la an bɛ taa i ka régime don dɛ mais an bɛ taa opposition dɔ bɛ b'a kɛ tan donc olu de y'a lafili a bɛ cogo di bi an bɛna les classes politiques kura de dilan kana fɔ ko politicien tɛ yen a bɛna kura de dilan ONG de tun bɛ yen o politicien foyi tɛ yen voilà ayiwa hali bi an b'a ɲini a fɛ a ye video partage bi ne bolo grand frère min fɔ hali bi ale bɛ ka kuma munumunu e b'a dɔn ni ne tun bɛ assis place ne tun bɛ min kɛ yan i bɛ ka politicien ko min fɔ ne tɛ maa si wele je prends une direction n bɛ chemin dɔ ta objectif bɛ n bolo n bɛ fɛ ka se ni Mali nin yɔrɔ la bon fo n ka nin objectif atteint bon maa min bɛ se k'an dɛmɛ o la n b'olu dɔn n b'olu ta k'o bila baara la bon n b'a fɔ jamanadenw ye bon an bɛ fɛ ka taa a ye soutenir a baara ni min ye soutenir o don ni min ma soutenir o don n bɛ continuer fo jamana ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ politicien b'an bila retard de la o an b'o dingɛ kelen de kɔnɔ donc chaque fois bɛ se ka na politicien fɛ yen u b'a essayer k'i retomber dingɛ kelen de kɔnɔ parce que olu b'u ka intérêt dɔrɔn de viser olu tɛ jamana ko la o donc Musa n'olu tun bɛ jamana ko la an tun tɛ se nin ma o a ma gɛlɛn yɛrɛ baara ma gɛlɛn o mais ne y'ale bi an bɛ ka munumunu dɛ u bɛ intérêt ko de la u tɛ jamana ko la o de kuma tiɲɛ yɛrɛ ye Musa donc tant que n'u ma bɔ o kɔnɔ an n'u tɛ bɛn. Ok Boubou dans les jours à venir là est-ce que an bɛ se k'an sigi ni élection jɛlen ye élection bɛ dabara mun na élection mais élection kɔnɔna la ni Asimi sɔnn'o ma kɔni o kɔrɔ ko élection tɛ yen au comité de suivi des élections n'a y'o kɛ hali ni président passera qui n'est pas pro français au comité civil b'a ka a sɛbɛn a ka conclusion kɔnɔ est-ce que b'a kalama ko o tigi ma passé u bɛ comme si u bɛ ka polémique bɔ élection na il faut que supervision ni ne ko français ka élection kɛ mɔgɔ superviseur taara o lajɛ yan autorité dɔ taara olu ka non an sa sabali sa l'élection c'est la souveraineté d'un état e ka t'i ka jamana choisir ne ka taa n ta tɔgɔ observateur kɔrɔ ye di nkalon de don u bɛ ka comité mun sigi ni Asimi sɔnna ma bilahi élection jaabi u bɛ mankan bɔ a la parce que ni France ka mɔgɔ ma sigi u b'a fɔ ko namara kɛra u bɛ marifa ta k'a di classe dɔ ma on va tomber maintenant dans un conflit post-électoral. Ah mais est-ce que n'a ma ninnu fana da don élection labɛnni na mankan fana tɛna. n k'i ka nin de dabila sa n ko kuma na. n ko o tɛ yen ne bɛ ka mun ɲɛf'i ɲɛna o tɛ yen n'i y'a mɛn ko namara bɛ kan n ko y'a sɔrɔ écart bɛ yen de i bɛ ninnu ni mɔgɔ bila élection na o bɛɛ b'u ci. e bolo ni adamaden sɔnna transition ma e bolo n ko don n k'a tigɛra démocratie la de maliyɛn tɛ ɲagami tugun koyi a y'a fɔ ninnu ye ko élection ye sini ye n'u sɔnna i ka fɔ ma tu a y'a f'u ye ko élection ye sini ye n bɛ ka min ɲɛf'i ye u tɛ sɔn mɛ mɔgɔ tɛ yen u tɛ ka taa yɔrɔ la ninnu yɛrɛ bɔra dugu minnu na n ko gɛlɛya b'o dugu de la u tɛ se ka taa campagne la ninnu bɛ gɛlɛya min na ninnu bɛ ka marché organiser Bamakɔ yan n'u kun seginna ka t'u bɔ yɔrɔ la ka taa malo ni ɲɔ di mɔgɔw ma ninnu ye kalan kɛ centre la ka kalan kɛ nord la ka kalan kɛ zone difficile la ka tila ka kalan ka na so dɔ Bamakɔ yan olu de ka zone filɛ ni gɛlɛya b'a la nin politicien minnu bɛ mankan ci la Bamakɔ yan kɛlɛ b'olu yɛrɛ de bɔ yɔrɔ la ça je te dis u ma deli ka marché fɔlɔ k'a ye ji di korokaw ma a ye ji di bangalikaw ma a ye ji di est-ce que b'a kalama plateau de dɔgɔ mɔgɔw ma u bɛ Bamakɔ yan k'a fɔ a kɛra tan élection kuma n'o tɛ dugu min y'i kalan l'enfant du terroir dugu kalala walayi de kan ka i cɛsiri dugu ka sumaya ka taa partenaires ɲini kɔfɛ ka balow ɲini k'a di musow bɛ ka si fiɲɛ kolon ni fɛn na bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la sa bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la voilà bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ faso ko la bon an bɛ bɔ o kɔnɔ don Menaka o caman ye ɲininkali kɛ o Faransɛw bɔra Menaka a situation a bɛ cogo di bi Menaka ko bannen don Menaka bɛ Mali ka yamaruya kɔnɔ wa min kɛra tare o ye ça c'est la coalition de l'armée malienne et les mouvements armés France bɔra Menaka kan kɔnɔ k'i ban k'a tɛ tile di a ma tile di a ma di mɔgɔw ko tile dira dɛ k'a dira e y'a ye ayi ta n'o ko bɔn ne bɔn tile fɛn fɛn di dɔrɔn a bɛɛ ma kɛ yen na n'o ye n ye caman ta ye ayi tile fɛn fɛn dira Musa e y'a bɛɛ ye o y'a bɛɛ ye donc ko k'u tɛ tile di wa Mali fɛnɛ sɔrɔsiw t'i don kan in fɛnɛ kɔnɔ ni Zé ni Jakuma su yɛrɛ jɔn ka su don
hein a ye kan fɔlɔ dan an ma o ta ye kaburu don ye o fanbɛla bɛɛ kɛra kaburu ye ni zen an ma kule de an ma kile de ko su b'a bolo so kɔnɔna la ye fɔlɔfɔlɔ ta o kun ye charnier ye ko bɛ kan kɔfɛ u y'o kɛ cogo di tellement ko bɛ fɛ k'a lajɛ ko armée ka taa lajɛ ka taa charnier yɛrɛ k'a photo ta u ye kan di Musa Alamele kan dilen kɔfɛ o dugusɛjɛ armée donnen kan kɔnɔ u ye marifa ci kan kɔfɛla la armée bɔra ka t'o de lajɛ ka taa charnier ye o y'a sɔrɔ ko avion bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ o labɛnnen don photo ta kama donc c'est une manière ka attention attirer yɛrɛ a ka taa fɛn dɔ bɛ yen olu bɛ ka su olu ye dingɛ wale kuma min na o su bɔtɔ o y'o photo ta k'o ye su dontɔ ye han wa sukɔrɔbaw a su bɛɛ kun ye kalo 7 tɛmɛ su kɔrɔ yɛrɛ de kun don halisa enquête ma da nin yan gosi u ye enquête kɛ k'a fɔ k'an bɛ di armée ma don min na tile kelen ne ko armée bɛ se ka don tile kelen to de ka taa mɔgɔ faga daminɛ o dugusɛjɛ o bɛ se ka kɛ cogo di k'an yɛrɛ kɛrɛfɛ bon o bɛ cogo min na mɛnaka kan mɛ donso dɔw ye tile mara c'est vrai que b'a la n'a sɔrɔ su in ka toli ou bien n'a sɔrɔ u ye min dingɛ dɔ sen parce que u b'o fɛnɛ kɛ quoi u bɛ dingɛ souterrain sen ka taa bɔ fo sanubɔ dingɛ dɔ kan k'o kɛ so ye k'o dagɛ i b'a fɔ ko kan don ka sɔrɔ kan tɛ dingɛ don u ye nin ɲɔgɔn bɛ ala n ko ninnu ka kɛ kun sa ninnu bɛ se ka sanu dingɛ sen walahi ka kan don a da la ko n ko kan don tile maralen b'u bolo o tɛ fɔ ka u ka dingɛ de datugu fɔlɔ fo dingɛ ka datugu ka ban k'u tɛ kabako ma. Donc maintenant quand on m'a clé dit ni y'a photo yɔrɔ min na ou bien ni y'a yɔrɔ min na i b'a fɔ n ye ne de ko k'u ma clé di mais n'a y'a sɔrɔ clé dira e b'a kalama i b'a fɔ n ye dɔrɔn ok sinon u ye kan bɛɛ di u ye remise clé kɛ officiellement an y'o bɛɛ ye o mais u ma clé di nin na de fɔlɔ dɛ voilà an tɛ bɔ mɛnna ka kɔnɔ tant que n'an ma an da don coalition min b'a la ka kɛ sisan ani mouvement armé mɔgɔw cɛ ka combat mener i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan mais o de fɔra o i ni armée yɛrɛ constitué o de bɛ accord kɔnɔ o MLA ni SEMA y'i ban o de ma Gatcha ni MSA sɔnna o de ma ils disent qu'ils sont maliens ils rejoignent l'armée malienne armée malienne appui min di o y'a sɔrɔ EGS mɔgɔw nana plus de 60 morts civils u y'o de faga nord du la armée de appui di Assimi ni ordre de ka hélico fila wuli ka taa buntɛli kɛ e bolo k'olu bɛ ɲinɛ quoi e bolo k'olu bɛ ɲinɛ quoi aujourd'hui olu sen bɔ ni manamana ko ninnu na olu ko ko armée malienne olu dɔ de ils mènent des combats ensemble kana fɔ k'u cɛ bɛ cogo di dɛ o banna minnu ko ko Menaka tɛ Mali ka contrôle la a y'a fɔ ka bɔ kɛ ne ko n k'a b'a kɔnɔ Mali bɛ Menaka de ka sous contrôle aujourd'hui ka taa bila fo Tezawaten ka taa bila fo Tilebira fo Niger frontière la Tilaberi ne de y'a fɔ maintenant minnu ko ko tiɲɛ tɛ a y'a fɔ ka bɔ kunnafonidila dɔw y'a bila k'a don ta bɔ ta yɔrɔ minɛtɔ ye kɛlɛ de ye o mɔgɔ tɛ yɔrɔ contrôle t'i bolo ti tiɲɛ o donc ne bɛ bɔ o kɔnɔ n'i y'o information contraire mɛn yɔrɔ min na n sigilen bɛ yan mɔgɔw bɛ se k'a bila commentaire la o bɔ o kɔnɔ olu ye allégation de le Menaka, le camp de Menaka est sous contrôle de l'armée malienne et des mouvements armés et des mouvements armés. Kana dutu ko la yɛrɛ. Kile fila kunu kɛlɛ minnu kɛra kunu o ye artisage de ye o ye fan bɛɛ ye o i bɛ ɲinɛ min kɔ ils sont mal organisés parce que u bɛ bɔ dugu de la ka na donc n'i ye koto dɔ gosi koto de maka bɛ replier taayɔrɔ t'a bolo o kɛlɛw de kɛra kunu aux alentours o ye diyagoya de ye o ye poterisation ye guerre bɛɛ la n'i bɛ zone contrôler Menaka tun bɛ français de bolo avec maintenant des je ne sais pas Mali ka contrôle foyi kun t'a kan mais n'an y'o minɛ o alentour la résultat bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la dugu dɔw la o ye diyagoya ye parce que u bɛ boli ka t'u dugu dɔw la u bɛ boli ka t'u dugu wɛrɛw de la u bɛ boli ka t'u dugu wɛrɛw la u bɛ boli ka t'u dugu wɛrɛw de la donc i mana kan fan bɛɛ minɛ i bɛ arrêtage de kɛ depuis samedi o kɛlɛw bɛ sen na. Ok. Bon, il va se relever à ton moment où il y aura mamine. Au moins, il y a une perte. C'est une perte lourde. Il y a une perte. Il y a une perte. Parce que il va bloquer le boula kaba. Ou borani ou terrorisme mouillé douine todi Éthiopie. Ou borani mouillé Niger boram. Allez nous y marfa di mounu Libye. Ou bene faragnon kana nous lui. Ou non nous dit. Mais arme bena tiro do femi tira cɛncɛn kan tiro ko fina bi quoi o fana débat wɛrɛ quoi arme mun tira marfa mun tira combat min kɛra terrain kan Menaka minɛtɔ wallahi français yɛrɛ y'i sigi a lajɛ a yɛrɛ ɲɛji bɔra
parce que n'a ko intervenir là aller au olu anti mo chito yi ayi do ko laje o da to mo nu désespéré là ara kun ta do ko na man mbe ngwa na tia bom do be centen gochi jusqu'à 10 mètres de profondeur faut que je pour be la ça ayi il a toutes les vidéos ali mo mi a France très face na ko do ka intervenir Moussa Bon nous bana ok bobo Evelyn c'est ma kuma bi grand frère maintenant ni groupe armé nous ne siga bulal bulé Barça ani nunu be kɛlɛ la mena mais est-ce que donna la tawla am se ka dan nunu na est-ce que tu en traiwa petit frère Akato groupe armé nunu yɛrɛ filɛ nin ye groupe armé nunu u ka ca groupe kelen tɛ a dɔw yɛrɛ bɛnnen tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ u damaw donc c'est compliqué ok bobo ye morga ɲininkali mɛn oui mɔgɔ se k'i to bila ka sini ko dɔn sa k'a fɔ ko an bɛ taa an yɛrɛ bila ala jɔyɔrɔ la ko sini an bɛ non aujourd'hui bɛɛ de mago bɛ paix la paix ka segin ka na groupe armé ye ko kelen de faamu fɔlɔ faransi de tun b'an kɔkɔrɔ foyi tun tɛ mali kɔkɔrɔ parce que faransi de tun n'an kɛlen bɛ ka partenariat kɛ o faransi kelen de bɛ ka anw soutenir hey ni mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye ɲin dan dɔn a t'i to yen dɛ mais bi faransi tɛ yen irisi de bɛ mali kɔkɔrɔ mais groupe armé b'i yɛrɛ ta kɛ i bɛ sa fu la pension t'i ye salaire t'i ye foyi t'i ye i bɛ sa fu la wa olu b'a dɔn fiɲɛ a tant que irisiw bɛ yen u tɛna gagner faransi de tun b'olu kɔkɔrɔ n'o tɛ olu yɛrɛ tɛ mais bi ka taa fara i ka jamana kan k'i ka jamana drapeau ta k'i ka baara kɛ o lafɛn man bon i ma ali o de kuma don komi ni faransi donna irisi bɛ don a la mais faransi la ménage ka bɛ wuli Niger kunna sini ni kunu n'u kama n'i wulila awa i bɛ jigin dɛ a ma wuli o a ma wuli o 3 jours a ka ménage 2000 bɛ fɔ k'a bɛ wuli k'a bɛ fɔ ka taa reconnaissance dɔ kɛ armée Mali kama n'i wulila dɔrɔn a b'i kunna ko burumugu de bɛ sanfɛ walahi n'Ala ka kɛ mini kɔnɔ bɛ kɛ kelen parce que an bɛ kɛlɛ la fɔlɔ i tɛ se ka wuli an bɛ kɛlɛ la fɔlɔ i sigi a tun bɛ fɛ ka yɛlɛ k'a bɛ photo ni renseignement ta k'a b'a di a ko k'i wulila e sigi b'a kalama i kɔnɔ sulama bɛ jigin ka n'i yɛrɛ fɛn na nin ko banna puissance Umaru wagati kofɔlen sera bo kumakan laban wa Musa nin ko kɔni banna ka ban je pense a ye n wele minnu kama kɔni n y'u jaabi n b'aw fo ka an ka abonné bɛɛ fo ka an filɛbaga bɛɛ fo hali bi kɛlɛw bɛ sen na front dɔw dalen don sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka armée ka se sɔrɔ sɔgɔmada joona in na fɛnɛ kunu ni bi u ye jɛma ni jeni fɛnɛ attaquer ka camion 3 jeni an bɛ dugawu kɛ o ko fɛnɛ la mais n ye conseil mun di Mali armée n ye conseil mun di Mali gouvernement ma n'a ma cɛsiri o la asimi kelen tɛ se fo gouverneur ni préfet k'u cɛsiri conflit minnu bɛ burusi kɔnɔna la bɛɛ ye jamana maracogo juguya ye bon conflit bi menace bi kunda kay zone kan gouvernement ka sabali gouvernement ka kangar da marabagaw ye wallahi bente burusi kɔnɔna la terroristes bɛ profiter conflit de fait mais Mali gouvernement ka sabali a ka kanga da préfet ni sous-préfet ye a ka kanga da marabe a ka kanga da tenitiw ye a ka kanga da mɔgɔ minnu bɛ ka gɛlɛya don sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kanga da ye gɛlɛya o gɛlɛya ye Mopti sɔrɔ o gɛlɛya kelen de bɛ ka Kayi mara sɔrɔ fanga marako jugu menace bagabagali e de kan ka dugu bɛ fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ kelen ye a ka kibaruyaw di donc ne bɛ conseil min di gouvernement a ka préfet ni sous-préfet wuli a ka kanga daw ye wallahi ça ne va pas ni y'u nɛgɛw la n ye nkalontigiw ye ça ne va pas du tout dans les brousses voilà hali bi Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala ka jamana in basigi an bɛ fɛn fɛn ɲini Ala k'o nɔgɔya Umaru kumakan laban dɔ bɛ yen ok Evelyn ok Evelyn ye temi a ye temi k'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo bubu i fana fo n bɛ dan tɛ foli min na bi kɔni heure sera sinon ɲininkali dɔ fana tun bɛ ne bolo tuguni ka tɛngu i la mais heure kofɔlen sera an bɛ se ka to don wɛrɛ la inshallah n'Ala y'o fara an si kan inshallah ni Ala y'o fara ayi a ko banna ka ban a y'a to don wɛrɛ la si kan an bɛ n'an sigi ka masala aw ye mun de bɛ min ma se aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ la Cap Mali Plus ye nin de ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ gɛrɛ in yɛrɛ ka wuli ka t'i ka yɔrɔ la an b'i ka bila la an ta ye kunnafoni di ye ka kunnafoniw lase
a seyɔrɔ la an b'a fɔ a k'a bɛn sini inshallah